foli ani wali ɲuman dɔn an b'o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an ka jamana basigi ka hɛrɛ don a kɔnɔ ka bɔda di an ma k'an kisi k'an tanga Ala m'o kɛ ciba bonya kosɔn sali ala Muhamadi wa alihi o hukumu kɔnɔ aw bisimila aw ka dusumɛ jɛmu kan kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye don o don ka kɛ ni waati in ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi an ka cɛkɔrɔba ɲuman min ni an sigira a ka kɛnɛ kan a ka san 70 ani kɛnɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o caman di cɛkɔrɔba in ma Ala ka si di cɛkɔrɔba in ma Ala ka kɛnɛya di a ma a bɛ siran min ɲɛ Ala ka kisi a ma ka hɛrɛ bɛ min na Ala ka o latigɛ a kan Ala k'o kɛ ciba bonya kosɔn sali ala Muhammadin wa alihi o hukumu kɔnɔ an bɛ tasibila kɛ ka taa an ka jamana an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana in a tɛmɛnen bɛ nin waati minnu kan waati ninnu ma nɔgɔn nka an bɛ fara ɲɔgɔn de kan ka tasibila kɛ min binna fɔlɔ General Sajo Kamara n'a ka jama an bɛ dugawu k'u ye Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa u ma Ala k'u dayɔrɔ sumaya ka dugawu kɛ an ka finitigilakaw ye ka Ala deli u ye hɛrɛ la u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara min na u bɛ faso ka baara de la fasodenw b'u kɔ fasodenw hakili b'u la wa fasodenw ka dɛmɛ an'u ka dugawu o b'u kan su ni tile o la an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi an ka finitigilakaw u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ Ala k'u kisi k'u tanga ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma Ala k'u kisi k'u tanga ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma ka ɲini jamanaden ɲuman bɛɛ fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ ni finitigilaka ninnu ye Ala k'u fanga se wa an b'u nɔfɛ ni Ala ni kira sɔnna ma ka kɛ ni o ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn 12 mai n'ale sera an karamɔgɔ Seyidi Sɛk Usumani Madani Hayidara ale kanuɲɔgɔn a ka kalandenw kɛrɛnkɛrɛnya la ansaru bɛ yɔrɔ yɔrɔ u b'u seko bɛɛ kɛ a kɛra minnu bɛ jolidi kɛ a kɛra minnu bɛ 12 mai yɛrɛ dun den minnu bɛ bange dɔgɔtɔrɔso minnu na ka cadeau d'u ma a sera minnu bɛ taa orphelinɛw la a kɛra minnu yɛrɛ bɛ dɛmɛ di ko k'a di maa dɛsɛlenw ma 12 mai ye hɛrɛ dɔrɔn de ye sabula hɛrɛ ko dɔrɔn de b'a kɔnɔ nka ka kɛ ni an ka jamana yɛrɛ bɛ lahaliya min na Bamakɔ kɔnɔna yan a baaraw caman jɔra sabula a bɛnna waati min ma waati ma nɔgɔ a baaraw jɔra i n'a fɔ dɔw kɛra jolidi ninnu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn olu ye fɛnw ye jamanadenw mɔgɔ b'a la su ni tile o baaraw kɛra fɛn min ye a tɔw ye ni Ala ni kira sɔnna ma waati wɛrɛ mana t'a la o ci bɛ lase bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ Jamiyatul Ansarudine fana ye u ka nin faamuya n'u ka hakili ɲumanya min n'u y'a kɛ Ala k'a kɛ u ma baraji ye o hukumu kɔnɔ an y'a fɔ aw ye k'a fɔ a Seyidi Sɛk Usumani Madani Hayidara a ka nafaw n'i ko k'i b'a fɔ i tɛ se k'a fɔ k'a ban n'i ko k'i b'a jɔyɔrɔw fɔ i tɛ se k'a fɔ k'a ban nka an k'a dɔn k'a fɔ nin ye mɔgɔ de y'an bolo min tɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɔw nin ye cɛba de y'an bolo min tɛ i n'a fɔ cɛba tɔw mɔgɔ caman de bɛ yen histoire kɔnɔna na u ka cɛfariyaw fɔra mɔgɔ caman de bɛ yen histoire fɔra u ka baaraw fɔra mais Mali kɔnɔ cɛba minnu tɛmɛna yan Sɛk Usumani Madani Hayidara ta ɲɔgɔn na a ka dɔgɔn dɛ sabula tɔgɔ ye min ye ani jɔyɔrɔ ye min ye ani baara ye min ye a caman ye u taw mɛn o y'a sɔrɔ u tɛ diɲɛ in kɔnɔ yan nka ka baara kɛ ka tila k'i ka baara ka résultat ye i balolen k'i denw ye k'i mɔdenw ye k'i ka kalandenw ye k'i jugu minnu k'u kɛlɛ kunun k'olu ye bi olu y'a faamu ka tila ka tugu i kɔ i ka sabali n'i ka muɲu o bi an bɛna taga Kucala kalanko sira la an y'a fɔ aw ye Bani ye baaraba de k'a la madrasa 200 2,000 o tɛ 200 ye dɛ madrasa 2,000 kalanyɔrɔ 2,000 Mali kɔnɔ yan an b'a dɔn o tɛ fɛn fitinin ye kalanyɔrɔ 2,000 in kɔnɔna na an kɔni ye fitinin fitininw de ta bi an bɛ Kucalakaw fɛ yen nɔ u ka quartier dɔ la kalansoba dɔ bɛ yen Saadu Ziwaza a bolofara min bɛ yen an y'a kanu ka se ka taa olu fana ka dakuruɲɛ 2 ta a baaraw kɛra cogo min na Umu Kulsum Jaabi bɛ walawalali kɛ an ye o la yanni an ka don o kɔnɔ an ka plateau in a ye sponsor officiel o de ye Elhaji Haruna Konate an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn an ka jɛ ka Haruna Konate a ka bilalen min b'an bolo n'o ye jago kura min daminɛn'a bolo mobili feere
i b'a dɔn o fana ye bolofara dɔ ye dɛ a ka o bolofara ye o ɲɛfɔli min kɛ an ye n'o ye auto service Konate ye an ka jɛ k'a ɲɛmada o mɔgɔ ninnu ka fɔtaw fɛ. Nous intervenons dans le BTP, le lotissement, la vente de terrains sécurisés et l'électrification rurale, avec pour mission de proposer des solutions fiables et durables. SCI Konate, votre partenaire de confiance pour construire et investir en toute sécurité. Nous sommes spécialisés la vente, la modification et la location des véhicules de qualité, avec un service axé sur la fiabilité et la satisfaction client. Konate Auto Service, la qualité et la confiance au service de votre mobilité. Vous cherchez un partenaire automobile fiable? Alors, bienvenue chez Konate Auto Service. Nous proposons des véhicules neufs et d'occasion, sélectionnés avec exigence. Des modifications sur mesure pour adapter votre voiture à vos besoins. Et un système de localisation en temps réel pour plus de sécurité et de contrôle. Avec notre expérience, vous bénéficiez également d'un entretien et de préparation de qualité. Nous sommes disponibles partout en Côte d'Ivoire pour vous servir où que vous soyez. Contactez-nous dès maintenant. Plus 225 07 07 99 97 24 ou bien le 07 07 79 30 12. Nous vous offrons confiance, performance et tranquillité. Konate Auto Service, votre partenaire automobile de confiance. An bɛ Elhaji Haruna Konate fo ka a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka ani a dɛmɛ. An y'a fɔ a ye cogo min na bi ni Ala ni kira sɔnna ma téléphone ko o baaraw sigira sen kan téléphone bɛna labila aw ye aw ka se ka dɔn ka foliw kɛ ni Ala ni kira sɔnna ma n'a baara waati sera a bɛna aw labɔ a kalama. An bɛ taa Kucalakaw fɛ yen nɔ Kucala kalanso a ka ca kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Jamiatul Ansardine ka kalanso minnu bɛ yen Saadu Ziwaza a bolofara min bɛ Kucala quartier min bɛ yen ko Madina Kura an bɛna taga yen nɔ ka taga a lajɛ u ka baaraw bɛ cogoya minnu na dakuruɲɛ fila Umu Kulsum Jaabi ale bɛ walawalali kɛ an ye o kan. Ni an ye Kucala Miɛngala Pari Saduzi Waza kalansoba kuru kɔnɔna na min sinsina san 1999 alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw fɛ Kucala dugu yɛrɛ kɔnɔna na denmisɛnninw bɛ se ka kalan alisilamɛya diinɛ kalancogo ɲuman na lamɔcogo ɲuman bɛ se ka sabatiw la an fa ani an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usmani Madan Haidara a hakilina a n'a kunkilennaw o bɛ se ka faamuya u fɛ depuis wulu tanga kurani Medina Kura sigida kɔnɔna na wulikajɔ ani cɛsiriw caman kɔfɛ alhamdulillah an filɛ doni min na iko bi Kucala a n'a lamini kɔnɔna na kalanyɔrɔ Saadu Ziwaza bolofara caman de b'u bolo. N'an ka directeur min ye Ahmad Tidiane Damele donc ale de bɛ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usmani Madan Haidara ale tɔgɔla kalanyɔrɔ fɛn fɛn bɛ Kucala n'a mara kɔnɔna na Ala sɔnna a bɛɛ ɲɛmɔgɔya kalifalen don ale la wa a bɛɛ bɛ ka baara kɛ n'ale ka diɲɛ de a n'ale ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri donc o de bɛ ka kalanyɔrɔ ninnu baara an bolo a n'Ala ka diɲɛ donc an bɛ dugawu kɛ yarabi kalanyɔrɔ ninnu Ala k'u taa ɲɛ Ala k'u taa ɲɛ a yɛrɛ bɛ wulikajɔ min na an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'a n'a sara a bɛ cɛsiri min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛnɛyaw di Ala k'a gɛrɛsɛgɛw di Ala k'a siw di an karamɔgɔ Seyid Sherif Usmani Madan Haidara ale min ye nin hakilina nin sinsin ka kalan ko ka kunfiya kɛlɛ k'a bɔ yen Ala ka diinɛ bɛ se ka lafaamu cogoya min na a faamuya cogo ɲuman na ale min kɛla a baara bɛɛ lajɛlen sababu ye an bɛ dugawu k'a ye yan fɔ Bangoni Biɛnginɛbugu la a n'a ka denbaya an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'u kɔlɔsi Ala k'u tanga Ala k'u wasa Ala k'u jugu dɛsɛ jugu tɛ fɛ ka min y'u la hɛrɛ la yarabi jugu k'o y'u la u bɛ fɛ ka kibaruya jugu min fɛ yarabi Ala ka n'u tulo don a la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u jugu dɛsɛ Ala k'u kɛ kira n'a somɔgɔw kama sɔli ala rasulillah. Voilà ne tɔgɔ ye Isa Nuhu Tangara Ala sɔnna a ma ne de direction kunna Ala ka jɛ ka baara minnu kɛ an bɛ ka dugawu kɛ Ala ka san tɛmɛ jira an na an bɛ don waati min na dugu mana jɛ sɔgɔma 8 heures ka se midi ma wula fɛ 15 heures 17 heures Ala sɔnna alamisa ni juma an b'olu bila ka da ɲɔgɔn kan an tɛ kala olu la alamisa ni juma an b'a daminɛ samedi
fo ka taa se araba ma bɛɛ lajɛlen na an bɛ don sɔgɔma 8h midi ka jigin wula fɛ 15h ce sera musique donc ka taa bolo n'ala sɔnna karamɔgɔw b'an bolo ka baara kɛ yan karamɔgɔ 21 cɛman ye 16 ye musoman ye maa 5 ye ala sɔnna olu baara kɛ yan secrétaire kelen b'an fɛ yan o ye cɛman ye ani gardien ala sɔnna baara ye nin ye ɲɛnakulu b'an bolo a y'o ɲɛfɔ ko ban o de b'an bolo yan a cɛ an n'a muso denmisɛn ani makɔrɔba nka mɛtiri min b'an bolo o ye mɛtiri 13 i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na wala musoman bɛ taa 4 na a tɔgɔ de cɛman o bɛ taa a tɔgɔ de 10 ani dɔɔnin na n'o bɛ taa bɛ 9 ma donc o de mɛtiri de b'an bolo yan nɔ fana an bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wala an bɛ ka baara kɛ min ka yamaruya kɔnɔna o ye an ka mutula anw ye n'o ye Seyidu Alhaji Ahmad Tijan Danbɛlɛ donc an bɛ baara kɛ ale ka hokumu kɔnɔna na nin baara ninnu kɔnɔna na donc n'Ala sɔnna ma ka fɔ aw ka nani ka bido na b'a fɔ ka barika da ka waleɲumandɔn a taamana kana se jɔna vraiment a diyala an ye an bɛ dugawu de ka baara ninnu Ala ka ɲɛtaa don o la Ala ka tafiɲɛ d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka dɔnniyaw jidi Ala bɛ sa ɲini don Ala ka fɔ n'u ka ɲɛ Ala k'an sago hɛrɛma da o sabu a su bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini an karamɔgɔ n'o ye a Seyidu Sɛrifu Tuma Madani Hayidara an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ yani kɛnɛya lafiya Ala k'o d'an ma Ala ka n'a wasa Ala ka n'a kɔrɔta Ala kana jugu bɔ an na Ala kana jugu s'an ma Ala k'an sago hɛrɛma d'a ma Ala ka sabu a su bɛɛ lajɛlen ma Ala ka hami bila Ala k'an jigi o cogo ci b'a kanu fɛ fɔlɔ la e kalan kɛ nin kalanyɔrɔ in na yan y'an kalan kɔfɛ ka taa maitre formation kɛ n yɛrɛ bɛ baara la kalanyɔrɔ in na yan kalanyɔrɔ in a daminɛna ni anw ye an y'a kalan ni fɔlɔfɔlɔw ye directeur ba min yɛrɛ bɔla ka kuma ta a ye cɛsiribaw de kɛ pour que kalanyɔrɔ ninnu ka se ka se bi ma n b'a kalama baara in daminɛ na a kun ma nɔgɔ fiyewu a ye san caman kɛ baara la k'a sɔrɔ hali sara t'a ye a y'o cɛsiriw kɛ karamɔgɔ ye cɛsiri min kɛ n'o ye Seyidu Sɛrifu Usmani Madani Hayidara ale fana y'a sen da karamɔgɔ sen da yɔrɔ de la pour que kalanyɔrɔ ninnu ka se bi ma a y'a fɔ cogo o don an minnu ye kalanyɔrɔ ninnu firiw ye n'o y'a yiridenw ye an bɛ Ala fo k'Ala barika da bi an mɔgɔ 30 ni kɔ minnu ye kalan kɛ ni kalanyɔrɔ in na yan ka tila ka taa kalan wɛrɛw kɛ na an bɛ baara kɛ gouvernement ka baara kan n'o b'a fɔ o ma ko fonction publique des collectivités an ka ca ni mɔgɔ 30 ye bi minnu tɛmɛna nin kalanyɔrɔ in fɛ yan bi n'u bɛ ka baara kɛ k'u ka dahirimɛ sɔrɔ gouvernement ka sira kan mais an ma kalan kɛ fan si fɛ ni yan tɛ yanni kɔfɛ an sɔrɔla ka taa formation kɛ yɔrɔ wɛrɛ la o la an bɛ an karamɔgɔ de fo Seyidu Sɛrifu Usmani Madani Hayidara k'an ka directeur fo k'an ka kalanyɔrɔ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Ala fɛ yarabi hali sisan ɲɛtaa Ala k'o sabati kalanyɔrɔ ninnu na bɛɛ ani sabati yarabi Ala k'o de sabati kalanyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na vraiment ɲɛtaa dan don musow jɔyɔrɔ ka bon ɲɛnamaya kɔnɔna na i n'a fɔ diinɛ yɛrɛ kɔnɔna na o kama an fa ani an karamɔgɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen a ka bilasiralikanw na a bɛ ninnu yira an na wa a bɛ an hakili lajigi wa a ka kɛnɛbaw kɔnɔna na a b'a ka bonya a n'a ka karamaw ta sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin an balakaw ma o kama alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru a bolofaraba min bɛ Kucala sigida kɔnɔna na u ka kalanso kɛrɛnkɛrɛnlen ninnu kɔnɔna na an balakaw fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ denmisɛnninw lamɔni na ani kalanni na ka d'a kan u ka kalanfaw caman bɛ yen nɔ a caman ye musow ye wa Sadu Ziwaza kalanso kɛrɛnkɛrɛnlen ninnu kɔnɔna na a bolofaraba caman de bɛ Kucala dugu kɔnɔna na f'a bɛ t'i jɔ bolofara 6 bɔɲɔngo la an balakaw de bɛ a dɔw ɲɛmɔgɔya la o b'a yira na k'a fɔ Jɛmiyatu Ansardini Islami tɔndenw u ma musow to bolo kɔfɛ ni kunfiya kɛlɛli la ani denmisɛnninw lamɔko ɲuman na ka u lamɔ ni lamɔcogo ɲuman ye wa hali kalanyɔrɔ Sadu Ziwaza bolofara dɔw bɛ yen nɔ o bi an balakaw ka mara kɔnɔna na. O ye Mariam Buare ni kilasi 6nan kalan Ansardini kalanyɔrɔ la Sanga bolofara la yan ye Sadu Ziwaza numéro 5 ye Sanga quartier la yan nɔ an bɛ foli da aw yɛrɛ baarakɛlaw ma Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma ka laɲiniw bɛɛ sabati k'an minakow bɛɛ nɔgɔya Ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲɛ Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. An bɛ sangani yan y'a bolofara 4nan de Sadu Ziwaza bolofara 4nan n'o de bɛ yan a ɲɛmɔgɔya kama an bɛ dugawu ɲini a fɛ kalanyɔrɔ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ani kalandenw bɛ se ka labɛnna cogo min na an b'o dugawu k'a fɛ ka tila ka dugawu k'a yɛrɛ ye halisa Ala ka baara in ɲɛtaa di ka laɲiniw sabati mɛtiri 12 de b'an bolo ani secrétaire 1 cɛman ye 6 ye musoman ye 6 ye an bɛ dugawu ɲini a fɛ kalanyɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min an mago b'o de la Ala k'o kan ye. Yan ye Sogomugu la Sadu Ziwaza numéro 4
ani an ye sɛŋɛmani kilasi kɔnɔ sɛŋɛmani A n'o ye sɛŋɛmani fɔlɔ ye Sogomugu la Sadu Ziwaza Sogomugu la centre ville la Mahawu Miyat Sadu Ziwaza ale kalanyɔrɔ bolofara dɔ don Sogomugu boli banna ne yɛrɛ tɔgɔ ye Binta Tarawele ne ye malimatu ye sɛŋɛmani A la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye an fa n'an karamɔgɔ ye Seydi Serifu Usumani Halimadani Hayidara a n'a ka denbaya an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini fɛ sijan ni kɛnɛya laban ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'a di an n'u ma. Dɔnni kɔni ye fɛn min ni a jɔyɔrɔ ka bon adamadennin ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o kama Kucala Jamiyatu Ansardinil Islami tɔndenw sanga ani waati bɛɛ lajɛlen u bɛ wuli ka jɔ ani cɛsiri la hali bi kalanko a bɛ se ka yiriwa Kucala a n'a marabolow kɔnɔna na o kama an bɛ dɔnni min na i ko bi kalanyɔrɔ 12 bɔɲɔgɔnko o bɛ Jamiyatu Ansardinil Islami tɔgɔ la Kucala a n'a marabolow kɔnɔna na. Ka foturi ka wari ɲuman dɔn toujours an bɛ Sadu Ziwaza kalanyɔrɔ min sigi ni Kucala yan n'o ye Seydi Serifu Usumani Hayidara tɔgɔla kalanyɔrɔ o sigira an fɛ san 1999 san n'Ala sɔnna bi ka bɛn avril kalo o tile 18 ma an bɛ walawalali dɔ di kalanyɔrɔ in n'u kunna Kucala dugu kɔnɔ yan kalanyɔrɔ 6 de bɛ yan togodaw la o ye minnu ni u ti dugu kɔnɔ yan Kucala kalanyɔrɔ in an taara bɛɛ lajɛlen na Sadu Ziwaza 1 Sadu Ziwaza 2 Sadu Ziwaza 1 u bɛ Madinakura Sadu Ziwaza 2 u bɛ Amdalaye Sadu Ziwaza 3 u bɛ Kɔkɔ Sadu Ziwaza 4 o bɛ Cɛmancɛ la n'an b'a fɔ o ma Sogomugu Sadu Ziwaza 5 o ye Sangaka u bɛ Sanga sigida la Sadu Ziwaza 6 o ye Wɛlɛgana ye o la burukɔnɔtaw Singɛ Sadu Ziwaza bɛ yen Sinzina Sadu Ziwaza bɛ yen Sirakele Sadu Ziwaza bɛ yen Wula Sadu Ziwaza bɛ yen Komire Sadu Ziwaza bɛ yen o la n'i ye n ta ka filɛ sa Kucala sélection kɔnɔna bi an bɛ régional côté sélection kɔnɔna ne kalanyɔrɔ ne de b'a y'an bolo o kalanyɔrɔ 11 min b'an bolo Kucala sélection kɔnɔna na kalanyɔrɔ 2 de b'a la min dalen de Senghor Prince Sekili ma nka a tɔ bɛɛ lajɛlen Senghor Sekili b'a bɛɛ lajɛlen na o la n'i ye kalanyɔrɔ ninnu ta k'a lajɛ k'a daminɛ Kucala Madinakura la o de kɛra a sun turu yɔrɔ ye Kucala Madinakura donc Kucala Madinakura an y'a fɔ cogo min na o kalandenw ye kalanden 1000 kalanden 600 kalanden 904 n bɛ se ka kan kalanden minnu bɛ Kucala section bolo bi madrasa kalandenw na o ye kalanden 5000 kalanden 100 musomanw don musomanw ye 2000 774 cɛmanw ye 2000 575 ni de sélection kalandenw ye kalanyɔrɔ ye kalanyɔrɔ 11 Senghor sigili b'a bɛɛ la fo n'a kɛra kalanyɔrɔ 2 ye o la ni de kunnafoni jɔnjɔn ye an tun b'a fɛ ka minnu di an b'a ɲini Alahu Taala fɛ kalanyɔrɔ min bɛ anw bɛɛ la ani minnu bɛ yɔrɔ wɛrɛ la Sadu Ziwaza kalanyɔrɔ la Ala k'o jidi hakɛza silamɛya kalanyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen Ala k'a bɛɛ jidi hali ekɔliso minnu b'an ka jamana kɔnɔ Ala k'a bɛɛ jidi jamana in Ala k'a yiriwa an karamɔgɔ Seydi Serifu Usumani Hayidara ni ye ale ka baara ye baara belebeleba min n'a ye o kɛ Kucala yan bon n'i ye nin jate minɛ sisan an filɛ ka nin min fɔ sisan kalanden minnu b'an bolo ani mɛtiri minnu bɛ ka nin baara kɛ bi mɛtiri 100 ani mɛtiri 36 olu de bɛ ka nin baara kɛ mɛtiri 100 ni mɛtiri 36 bon n'i y'a jate minɛ olu bɛɛ bɛ baara chômage tɛ na kɛ k'a sɔrɔ olu bɛ baara la donc jɔn y'o kɛ o ye an ka ɲɛmaaba ye a n'an ka guide ye a n'an juru minɛbaga ani an yɛrɛ yɔrɔ yiraba Ala la n'o ye Seydi Serifu Usumani Hayidara ye an b'a fɔ a n'a ka denbaya ka dogo k'a ye ka dogo ɲin'a fɛ ka ɲini dali masa fɛ a bɛ min fɛ tigi Ala de b'o dɔn a fana b'o dɔn Ala k'o d'a ma a tɛ min fɛ Ala k'a kisi o ma jugu dogolen n'a bangelen Ala k'a bɛɛ lajɛlen dɛsɛ ni min ko a tɛ fara la Ala k'o tigilamaa telefa Ala k'o ye ka da u ka wulikajɔ kan an'u ka cɛsiri an'u karamɔgɔ kan kumakan labatoli la
ka da kan an b'a ye k'a fɔ u filɛ nin baaraba min na n'o de ye ka kunfinya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na an ka sigidaw kɔnɔna na an ka denmisɛnnin lamɔta wulita fitininw u bɛ se ka lamɔcogo ɲuman sɔrɔ ani ka alisilamɛya diinɛ kalan ɲuman sɔrɔ fo ka taa se dɔnniya minnu b'u u nafa u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ka jamana kanu sɔrɔ o bɛ kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ka nin kalanyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen ninnu de la ni an b'a fɔ Saaduzi Waza i n'a fɔ an bɔra ka Kucala a n'a mara ta ye cogo min na kalanyɔrɔ 12 bɔɲɔgɔn ko kalanden maa 5,298 asa nin kan ka maa nisɔndiya ni nin cayara jamana min kɔnɔna na siga t'a la k'a fɔ kunfinya bi kɛlɛ wa fɛn min ye baaratanya ye ni an b'a fɔ chômage o na kɛlɛ ka bɔ sigidaw kɔnɔna na jamana kɔnɔna na jɔn k'a la man kan ka alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw o n'u karamɔgɔ ladege an bɛ ala deli sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di a Seyid Sherif Usman Madan Haidara ma cɛkɔrɔba ɲuman ala k'a ɲɛ mɛn a la lafiya kɔnɔna na hɛrɛ ani baden kɔnɔ ala barika dɔ wɛrɛ sera le doucement dɔ wɛrɛ sera an bɛ Kucalakaw fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnyala u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye an karamɔgɔ Tijan Danbele an bɛ dugawu k'a ye ala k'a dɛmɛ baara in na ka Kucala karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔw n'u ka cɛsiriw la ka malimatubaw fo ka lakalani ɲuman na ani ka éducation ɲumanw ye nin bɛɛ lajɛlen ye bani nɔrɔ de bani sababu de ye nin bɛɛ ye tabiyatul banina wal banat madrasa ani ladamu ɲuman ne min t'a dɔn walima e min bɛ ɲininkali kɛ ko Haidara ye mun kɛ Haidara ka kɛlen fitinin filɛ nin ye a fitinin de ye nin ye an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya di a ma ka Kucalaka bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ ala ka n'u dɛmɛ o hukumu kɔnɔ an y'a fɔ aw ye an bɛ bɔ ka don dugu kɔnɔna na ka taa folikanw ta ani dugawu donkanw 12 mai an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min don a ka di maliyɛnw ye a ka di maliyɛnw ye maliyɛnw bɛ Haidara fɛ dugu in kɔnɔ ni donna hayi denmisɛnnin san kelen n'i y'a ɲininka ko e bɛ Haidara dɔn a ye mun kɛ a bɛ kuma dɔ sɔrɔ k'a f'i ye bani ta in o bɛ to tariku la fo ka taa diɲɛ wuli o la an ka bi sɔrɔlenw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ala barika dɔ wɛrɛ sera le doucement dɔ wɛrɛ sera o kumana anw de b'a fɔ ala ni ce ala ye min kɛ anw maliyɛnw ye a ye min kɛ anw farafinw ye an bɛ ala fo ka ala barikada jɛnabi le 12 mai a dogolen tɛ tariku si la bilen histoire si la bilen ko le 12 mai ko a dogolen don a dogolen tɛ donc an bɛ ala fo ka ala barikada n'o ye an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madan Haidara n'o ye bangili ye donc an bɛ ala fo ka ɲagari ka muyamuya n'an ko bɛ kuma wallahi kuma t'an da sabu cɛ kelen min nana ka ni kɔgɔ da jahila tile la ka ni kɔgɔ da jogojugu tile la ka ni kɔgɔ da dangadenw na ka ni kɔgɔ da diinɛ marabaga jugu ani diinɛ kɛbaga jugu ka ni kɔgɔ daw la cɛ kelen min sera k'o kɛ o de an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madan Haidara donc a foli da t'an bolo an b'a fo su an b'a fo tile wallahi ni mɔgɔ ko k'i bɛ Sherif Usman Madan Haidara k'i bɛ kuma kan i bɛ san wɛrɛ san caman i b'o kɛ o de kuma na a bɛ n'a fɔ ni mɔgɔ min miseli turu baji la Haidara ka tariku bɛ ten n'i y'a a kalo ta k'a ta tile kelen ni bɛ kuma an karamɔgɔ ka Sherif Usman Madan Haidara kan wallahi a bɛ n'a fɔ mɔgɔ min i jɔ ka miseli turu baji la k'a bɔ o tɛ se ka bɔ ni fɛn min de nɛɛma k'an ye le 12 mai n'a ye an karamɔgɔ n'a ka diya ma san 71 a ye ɲɔgɔn caman bɛ ala taala bolo ala k'o di ni an karamɔgɔ ma kɛnɛya la ani lafiyara a ko maliyɛnw a y'a jija a kana sɔn basigi ka tila na a bɛ cogo di bi ko cɛ caman bɛ diɲɛ kɔnɔ o lafiyalen tɛ bi Haidara ka kumakan kun mana minɛ bilahi o cɛw tun bɛ lafiya bi wallahi ala Haidara kɔni ka foli kɔni o tɛmɛna Haidara fo tɛmɛna foli kan sa belebele min don an kɔni b'a ka baara ɲuman minnu dɔn
ale ka da ka dɔgɔtɔrɔso ko ninnu ma ani a bɛ ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan cogo min ka bɛn sabati ale ka dan dɔrɔn ma Hayidara kana foyi kɛ tuguni mɔgɔ min kɔni don a kɔnɔ jɛlen don ka si bɛɛ ma an kɔni bɛ dugawu kɛ le 12 mai a sera ala ka a sini don an na an tɛ se ka bɛɛ fɔ ka ban alhamdulillah bɛnna minnu tile ma an bɛ ala fo ka barikada hali bi ala k'an ka kanuba ye ala k'an ka dɛmɛba ye ala ka jamana suma ala ka mali suma ya rabbi ala ka mali suma ala ka faama ala k'u fanga se d'abord an bɛ ala fo ka barikada ka dugawu de kɛ parce que ni ala ma na nɛɛma min kɛ ala bɛ fo la quoi donc karamɔgɔ nana bɛɛ b'a dɔn a ye min kɛ diinɛ ko yɛrɛ ka bɔ a la a ye min dilan hadamadenya la donc an bɛ ala fo n'o ye ka barikada ka dugawu k'a ye ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka labanko ɲuman d'a ma halisa san 70 ni kɔ in halisa an bɛ dugawu kɛ ala k'o ɲɔgɔnna caman fara a si kan ala ka barika don a si la sɔrɔsi min tagara jamana bɛ lahala min na donc an bɛ dugawu kɛ vraiment ala ka a kɛ histoire ye donc ala ka lakali si d'a ma ala ka nin dekun in kɔfale hɛrɛ la ala k'o kɛ kiraw bonya kama sɔli ala mustafa karamɔgɔ kɔni ka bonya tɛ fɔ ka ban yan karamɔgɔ sabu ala caman ye silamɛya faamu bon a ma gɛlɛya an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn karamɔgɔ ɲuman ka kan kɔrɔ ka sini kɛnɛya caman d'a ma halisa sɔrɔsi min t'an na an bɛ dugawu k'u ye u y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔw ye minnu bɛ yen hali bi ala ka kisi kɛ ala ka jamana basigi inshallah karamɔgɔ ɲuman minnu don a tɛ se ka fɔ ka ban hali bi an b'a fɔ a waleɲuman don a ka ɲumanya la hali bi ala ka dɔ fara ɲuman kan ala k'a mɛn kɔrɔ bon ne bɛ ɲuman min don karamɔgɔ la a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ala dan ye an ka sɔrɔsiw dɛmɛni ye ani jamana ka ɲɛtaga siniɲɛsigi belebeleba o ye karamɔgɔ Hayidara ye Usumani Sɛrifu Marani Hayidara an ka place yɛrɛ la a nana kuranɛ kalan k'anw ye ka dugawu belebeleba k'an ye an y'a jɔyɔrɔ ye san tɛmɛnenw na bon halisa an b'a laɲini n'a ye temps sɔrɔ a ka mɔgɔ bila ka na an fɛ yan ka na dugawu kɛ Banaba place mɔgɔw ye ani an ka président ɲuman fana bɛ yen Daramani Tarawele bon ne bɛ min dɔn Hayidara la a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na bon sɔrɔsiw kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala k'u se juguw la an ka mɔgɔba min sara n'o ye Sawu Kamara ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ suma ne ɲuman min dɔn Hayidara la n b'a fɔ a ye silamɛya jidi Mali kɔnɔ a ye layiru timɛ an b'a fɔ k'a barikada a ka jama mara la ala an bɛ dugawu kɛ ala ka le 12 mai ala k'a tali fanga nɔgɔya ye ala k'a fanga se jama kɔrɔ k'a kɛ hɛrɛ ni baden la k'an kisi a masiba tɔɔrɔ ma ne dugawu kɛ sɔrɔsiw ye u b'a ka jamana lakana cogo min na ala k'u fanga sa la ala k'u kisi ala k'u tanga an bɛ Hayidara fo k'a waleɲuman dɔn Hayidara ye mɔgɔ ɲɛnamaba ye a ye kalanso caman jɔ ka dɔgɔtɔrɔso caman dɛmɛ ka siraw ɲɛnamaw dilan mɔgɔw ye an bɛ karamɔgɔkɛ fo k'a barikada n'o ye Sɛrifu Usumani Marani Hayidara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an mun y'a ka tɔndenw ye an tɛ se ka foyi fɔ ni dugawu ni barikada tɛ an b'a ɲini masa Aramani fɛ a ka sijan ni kɛnɛya nɔgɔya ye ka anniversaire caman nɔgɔya ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye silamɛya yɛrɛ taabolo la bon ne yɛrɛ bɛ se ka fɔ moi personnellement karamɔgɔ ka wajuliw de a to ne yɛrɛ silamɛya dɔn n bɛ se ka kuma o kan parce que depuis n ka dɔgɔ n b'a lamɛn bon ale yɛrɛ sababuya la n ye fɛn caman to yen bon et puis malien jeune caman bɛ yen ni ne ɲɔgɔnna caman minnu bɛ ko kɛ minnu tɛ bɛn silamɛya kɔnɔ donc ale nana ka an ɲɛ yɛlɛ o la quoi an b'a dɔn n'o ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen bon Mali yɛrɛ kɔnɔ fɛnɛ bɛɛ b'a dɔn a dogolen tɛ et puis mɔgɔba de don ale fɛnɛ de bɛ mɔgɔ bilasira mɔgɔ caman bɛ hali ni ma fɛn min faamuya silamɛya kan n'i y'a dira ka wajuli lamɛn i b'a faamuya a ye silamɛya kalan k'a dɔn ale ye silamɛya dɔn yɛrɛ de k'a dɔn fo ka taa dɔn kari ne b'a ka wajulu lamɛn kosɛbɛ silamɛyaw bɛn ka bɛn don silamɛya ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko an ka bɛn bon i kɔni b'a mɛn silamɛ wajulikɛla bɛ mun b'a fɔ k'a ye bɛn kɔni bɛɛ b'a dɔn k'o bɛ fɛn de nɔfɛ mun ka bon donc ne kɔni bɛ Hayidara dɔn n'o ye puis n b'a kanu kosɛbɛ ne kɔni ne y'a kanubaga belebele yɛrɛ de san 71 ala k'o o caman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'a ye ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn k'an wajulu bon tiɲɛ na Mali sigi n'a kɛ nin tiɲɛ a bɛ k'a se kɛ i y'a faamu Hayidara kɔni an ka foli de b'a ye a n'a bɛɛ lajɛlen a n'a ka denbayaw maliyɛn bɛɛ an bɛɛ lajɛlen an bɛ jɛ ka dugawu kɛ jamana ye an ka fara ɲɔgɔn kan jamana n'ala sɔnna a ma a bɛ suma mais maa kelen tɛ se ka jamana dilan an bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ kuluba kelen
n'ala ka jɛn a bɛ suma an bɛ dugawu kɛ hali bi ala k'an ka jamana in suma ala ka sijɛni kɛnɛya di karamɔgɔ kɛ ma ala ka a mɛnkɔrɔ ko ala ka san 100 yiriga caman kan b'o de kɔ olu kan ka mɛnkɔrɔ kan n'o kɛra don silamɛya bɛ kunkɔrɔta an b'a fɔ jamana kanu la ka nin sirifukɛ baara caman kɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'a kalama a ye ekɔlisow jɔ madrasasow jɔ ka misiriw caman jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow caman jɔ ka mɔgɔ caman bila ka taa hijiw la an b'ale dɔn ni jamana kanu ye donc sirifu dɔnna ni ɲumankɛ de ka na an tolu dɔn ni jugumankɛ awɔ an b'olu dɔn ni ɲumankɛ dɔrɔn de donc ala k'a sara a bɛ ka mun kɛ jamana ye o ka ɲɛ b'a la ala k'a sara k'a ka timinandiya a ye bi donc a bɛ ten de n'i kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye i bɛ muɲu ka sabali an b'a dɔn muɲu ni sabali b'a la donc a ka dugawu kɛ an kalandenw fana ye ala ka muɲu ni sabali d'anw yɛrɛ ma an yɛrɛ ka k'ale ɲɔgɔnna ye a ye baara mun kɛ jamana kɔnɔ an fana ka o baara ɲɔgɔnna kɛ fo ka tɛmɛ sirifuw yɛrɛ la awɔ ale tɛ mali kelen bilen ale kɛra diɲɛ bɛɛ de ta ye Cherif Madani Haidara ni ko maliyɛn den ma ko i b'a dɔn ou bien i bɛ se ka dɔ fɔ an ye Cherif tɛ se ka dɔn ka ban a tɛ se ka fɔ ka ban ala kɔni y'a dɔn anw don garizigɛ la depuis an ci ni Bagadaji an b'a dɔn depuis bi tɛ n bɛ dan o ma an b'a dɔn kosɛbɛ Cherif ka parcours n'i y'a lajɛ jamana kɔnɔ kunkɔrɔta don jamana ye kunkɔrɔta don farafinna ye parce que bi n'i ye Cherif Madani Haidara lajɛ ka an farafinna duguw lajɛ n t'a fɔ ko a ɲɔgɔn cɛ tɛ yen nka a ka dɔgɔ maaw ye maa min kanu k'u ka danaya da kan ala ka diina sira fɛ a man ca donc ala y'o maa min don anw garizigɛ la anw malidenw garizigɛ la an bɛ ala fo an b'a barikada an b'a la waleɲuman dɔw la an bɛ fɔ ko ala ka si d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma Cherif Madani a jɔyɔrɔ bɛ jamana in na a y'a kɛ kunun a bɛ ka kɛ bi an b'a la deli ko kɛnɛya n'o fanga d'a ma k'a kɛ sini a bɛ ka baara min kɛ ka maaw sinsin silamɛw k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan jɔn ko an bɛ nin waati min na bi an b'a fɔ la an b'a fɔ kunu la an b'a fɔ bi la an b'a ɲini a fɛ fana a kana sɛgɛn jamana mɔgɔ b'a la jamanadenw mɔgɔ b'a la parce que n'ala ye Cherif n'a ɲɔgɔn d'aw ma message dɔ k'a yira la ko hakilisigi bɛ yen parce que n'a kumana a ka ca ala fɛ a b'a sen don fɛn o fɛn na ala b'o minɛ ala b'a barika dɔ la donc ala t'o di jamana bɛɛ ma a t'o den di jamana bɛɛ ma an b'a ɲini ala in de fɛ a ko kɛnɛya n'o sabati n'o sijan d'a ma alhamdulilayi ni fana ka kumaw ka kɔni an bɛ se ka dɔ de fɔ a la n'o tɛ Haidara ko ne k'i b'a fɔ bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to a la dɔrɔn de Cherif y'a dama ko ye fɔlɔ minnu ko tɔw tɛ kelen ye a bɛ jɔyɔrɔ min na jamana in kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ diɲɛ b'o kalama ala de y'o kɛ maa m'o kɛ i sɔnna ma o ye tiɲɛ ye i ma sɔn ma o ye tiɲɛ ye an bɛ dɔɔnin de fɔ Haidara ka ko la ka dɔ to an kɔnɔ n'i ko k'i b'a fɔ ko mɔgɔba si don o bɛ ka kɔn hali ne m'o fɔ ma an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn alhamdulilayi ala ka mɛn an hali bi ala ka san caman wɛrɛ d'a ma min tɛ nin ye ka sijan kɛnɛya d'a ma bonya kɔnɔ wasa kɔnɔ ani kɔrɔta kɔnɔ ka min fana fara kun kan n'u ka bɔ an ka jamana fana bɛ lahala min ala ka kisi k'a kana kira bila musa bija musa pa sɔl rasuli bon alhamdulilayi n y'a dɔn ni ala ko de a fana an caman bɔ o fili de la an kɔni bɛ dugawu k'a ye yarabi ala ka si ni ɲɔgɔn caman wɛrɛ fara a si kan ala ka sago d'a ma a yɛrɛ minnu bɛ baara la ala k'aw yɛrɛ kana ala ka sago d'a ma ala k'an kɛ san wɛrɛ yebaga ye université jama ala ka sen hɛrɛ la ala ka bili hɛrɛ la karamɔgɔ yɛrɛ bonya kama sala ala rasul n b'a dɔn a ka ɲumanyaw la awɔ n'a ka baara ɲuman n b'a dɔn olu la bon 12e o y'a ka anniversaire san 71 awɔ ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen la ala ka caman yira an na ala ni kira bonya kosɛbɛ sala rasul ala barika dɔ wɛrɛ sera le douze mai dɔ wɛrɛ sera
ambe ambalma foku wala nyumando anga équipe technique mi wula ka tase uma abarawla ame do ko ala kanu deme wati konna na amina ne ga juru sala labla awi akwa ka do ka fana ka do ni aka fulu ke na manye ka foko ne ga juru sala galaw kumbala me ala sona ma sona jamana kono amba nyini ani jamana kokana ka numero bonyona mena numero folo min fo oye jamana kokana e obmunube koka obise ka wele likono 78 68 70 14 oye jamana kofelay mali kono ya aw munube ya obewele like 93 91 68 92 mali kono ya 93 91 68 92 jamana kofela la 78 68 70 14 amani na dama fe ni numero nunu bolokoro kwase ka ubla ni ala ni krasonama ya bani ka here na ka nyumon aka donc afo ame doni de fo ala ni tarana e sirawo siraka ibe chama fo ala ya bani anfle ne heji watila ni watina nyina ta anto dadon me bani e mamun la heji ko damna fe ani sisanche ame ma bakile ani dondela o ma bakile ndoni ne bola de sam bafla ani mugani saba 2023 ala sonama entre hijila ya bani sababula kantoni chogoya yerela dobe la jurusala amina sira di alima assalamu alaikum assalamu alaikum abi chogodi basitila basite ne inisa de la juru la labla sala ne juru labla lendo e ma do e flene akono e to ni jamu allo amba ko ambalo mso ni ko juru sala labla lembe awye malikono ani maliko kan do be ni ko juru sala assalamu alaikum wa alaikum salam karam ko jallo ni wala to ni jamu be kan wele kabomi la mine paito ka boku jala am sa bien section odo nyama basiti la lamine amara tan alhamdulillah ku chala ka ka kene bismillah kuma bi bulo am bi ala fuka barkada ala ni an karam ga fi di surusman madana haydara be biya garzila ka sandi wolon dan tilen jirala ka diran yirola amma dina la fi halbi an wana taman bi ala bura ala ka jirala amin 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 Allah ka da mani fiye ka da mani kene ka da mani lafiya amin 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 yara da ba yana lafiya ba fa islamiyya ka ce tubo ne Allah ka islamiyya ke ti amin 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 alwara na ka dimma da ni ko hala Allah ka doma amin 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 na ka dimma da sira toro ya Allah ka dona ke amin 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 Allah ka ce kama an yara da ni ta Allah ka dama amin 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 Allah ka ce kama an sai ni Allah ka dona ke amin ya rabbal alamin sibiten ko na anya ka ko kalfala ina la min kalfa ta kare da magulo siga foi tala akara da ala de bolala ka tara ne here amin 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 wa igalo ala ka bulo ne ka barala amin amin ami sirfula defo aya ko assalamu alaikum wa rahmatullah ambi fo ki wali mondo ustaz Lamine ka kuchala karamoko befo itoko yala kren ala wudul islam cebaw ka do ke ala ka kalo intime here kono do be nga juru sirala assalamu alaikum assalamu alaikum allo Abedi ça va assalamu alaikum allo aywa amba nyina ufe nga jurusra fla bela bla lembe awe mali koka ani mali kono shika na shita wele mimbe sanfe oye mali dugumata e ko fela mo tay do be nga jurusra assalamu alaikum allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ida gana ambe ala ton Imam Jallo do kabo kiya kuma go Imam Jallo kabo ni kiya kuma go kuma duka kwa kene arabla alhamdulillah basite suwo bega gana alhamdulillah ambe ala ton bismillah kuma bi bulo
Ola amoni sojale me ka fulu be 12 mai de la ola ala ka sija ani kenya di ama karamo ma amin amin abe baram na ala ko nya bulu amin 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 ala ka barka do an yere na nga jamana bela amin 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 ala ka jamana basiri amin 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 ola ami a serfla yere barakala o ma bela jere fu o jaraye kera ma nga dugu to dirsa bo se ami dugu na dugu bela jere ko ala ka jamana basiri amin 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 ola ini baraji merci alaikum basitila allô allô aywa an bɛ hakɛto ɲini fɛ u bɛ se k'a tigɛ ka tila ka segin dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta salamu alaikum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min e yɛrɛ tɔgɔ Fatumata a bɛ di baasi t'i la alhamdulilayi bisimila kuma b'i bolo amin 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 ala k'o duwawu minɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam baasi tɛ yen wa alaikum assalam tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ ye Sinali Kɔnta o ka bɔ Tɔnga Sinali a bɛ di i Kɔnta o bisimila kuma b'i bolo émission bɛ kibaruya jumɛn de kan Siri not available 12 mai tarata nata wa ayi jamukan bɛ 12 mai de kan ka don ka duwawu kɛ ka foli kɛ an fana karamɔgɔ ye a Seydi Sheikh Usman Madani Haidara nin kalo in tile 12 de bɛ bɛn 12 mai yɛrɛ don ma dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum assalamu alaikum alaikum salam a bɛ cogo di allo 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 baasi t'i la kɔni ayiwa nɛgɛjuru sira kɔni ale de man ɲi kosɛbɛ hali sisan an bɛ hakɛto ɲini welelikɛlaw fɛ nɛgɛjuru sira bɛ yen dɔ bɛ yen nin waati in na an bɛna ale ta assalamu alaikum waaleykum assalam wa rahmatulah tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min sunkalo danbɛlɛ ka bɔ Sala Molobala sunkalo a bɛ di baasi foyi t'an na yan i danbele ma an y'i wele dɔrɔn ka i fo ka i waleɲuman dɔn ka duwawu k'i ye ka tila ka duwawu k'an karamɔgɔ ye n'o ye Seydi Usman Madani Haidara ye ya bani Haidara don o kɔfɛ n bɛ n karamɔgɔ fo Isiaka Tarawele Tarasoden Molobala bɛɛ tɔgɔ la wala n bɛ duwawu kɛ n yɛrɛ min bɛ ka duwawu la ni ala sɔnna ma i ni baraji danbele nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen don aw ye nin waati in na dɔ bɛ yen nɔ salamu alaikum a bɛ di salaamaaleykum baasi tɛ yen allo bisimila kuma b'i bolo i tɔgɔ ni jamu ayiwa allo a bɛ di wa alaikum salam baasi t'i la tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne Sira Jakite ka bɔ Namala Jingala Kita Sira Jakite a bɛ di a tɛ to la bisimila kuma b'i bolo Islamso an bɛ Ala fo k'a barikada ale min sɔnna karamɔgɔ ka diinɛ kalo ka jɔ an ɲɛna Ala ka san caman caman yira an na amin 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 Ala k'a man wɛrɛ amin amin Ala k'o duwawu minɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛ ale ta assalamu alaikum assalamu alaikum ayiwa ale ka nɛgɛjuru sira tigɛra
an b'a ɲini a fɛ ka segin ka na nɛgɛjuru sira labilalen don ni waati na aw ka se ka weleli kɛ ka foli ni dugawu kɛ karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madani Haidara ye. Assalamu alaikum. Abedi. Assalamu alaikum. Waati na Abedi dɔ bɛ yen nɔ an bɛna o lajɛ. Assalamu alaikum. Baasi tɛ yen kɔni. I tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ? Juladugu Tuna. Baasi t'i la? Awɔ n y'a faamu i Konate. Bisimila kuma b'i bolo. Amin amin amin. Amin amin amin. Amin amin amin. Amin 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 amin. Amin ya rabbal alamin. Amin amin amin. Amin amin amin. Amin. Ala ka duwawu minɛ. I Konate an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Tuna ka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛkɔrɔba n'o ye Dramane Konate te Darajan an b'a fo ni kɛnɛ kan ka waleɲuman dɔn. Dɔ bɛ yen nɔ salamu alaikum. Ayiwa ale ka nɛgɛjuru siraw taara. Salamu alaikum. Abedi baasi tɛ yen. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ? Ne bɛ k'a wele ka bɔ Kawuna. Ka bɔ min? Mama Ɲantaw ka bɔ Kawuna. Kɔri baasi t'i la kɔni? Kawuna. Kawunakaw ka kɛnɛ. Bisimila kuma b'i bolo. N bɛ ka dugawu kɛ Nsimako de la. Ayiwa ale ka nɛgɛjuru siraw ka sɔn an bɛ hakɛto ɲini a fɛ ka mɔgɔ laban ta ka baara jɔ o hukumu kɔnɔna na. Dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. A bɛ cogo di baasi tɛ yen? Waalaikum salam. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Baasi foyi t'a la alhamdulilayi. I tɔgɔ ni jamu? Ne ye Dramane Kamara ka bɔ Soundiata président d'honneur. Sénégal. Dramane Kamara ka bɔ Soundiata président d'honneur. Baasi t'i la kɔni? Ka bɔ Soundiata. Awɔ n y'a faamuya. Baasi foyi tɛ n na. Bisimila kuma b'i bolo. Voilà an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye. N'an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye san 71 Ala ka caman d'a ma. Amin amin amin. Ala ka caman d'a ma, Ala ka sini kɛnɛya d'a ma. Amin amin amin. N'u ka denbaya bɔlen don Ala an y'u kalifa Ala ma denbaya ɲuman sɔrɔ. Amin amin amin. Karamɔgɔ n'Ala ka maɲa Ala ka jamana ko suma. Amin amin amin. An b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ. O diyara an ye. A bɛ kɛ wala salamu wa salim Ala k'o duwawu minɛ. An bɛ hakɛto ɲini welelikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ waati min kun taara weleli nasira la o waati dafara. An b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ caman de b'aw la minnu bɛ fɛ ka weleli kɛ nka ni Ala sɔnna ma sini bɛ yen nɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo fo kalo in tile 13 an fana karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madani Haidara ale ka nali diɲɛ kɔnɔ o tɛ ko gansan ye. Ala y'a dɔn yɛrɛ yɛrɛ de k'a fɔ k'a ɲɛti bɛ yen. Ala sɔnna ma k'a kɛrɛnkɛrɛn fana an ka jamana ye parce que n'a kun taara dugu o dugu la i bɛ taa sɔrɔ majɛ dɔɔni kun bɛ y'a la. O de la Ala y'a bila ka na Mali la maliyɛnw a jɔyɔrɔ walahi a yira o la n'a waati sera Ala barikada de don Ala waleɲuman dɔn de don mɔgɔ i tɛ ko min kɔnɔ ani i tɛ min ɲɛdɔn i tɛ se k'a faamu quoi. Mɔgɔw b'a fɔ olu ka ɲɛnɛmaya la u tɛ se ka Haidara sara a bɛ dɔw kamana gan a bɛ dɔw dabali ban parce que u t'a dɔn mun na mɔgɔ minnu b'a fɔ u kun bɛ min kɔnɔ u b'a dɔn walahi
nin cɛkɔrɔba in ka laseli ye u bɔ min kɔnɔ u b'a dɔn o la ni o tigi bɛ k'o fɔ e min t'a dɔn i tɛ se k'a faamu quoi i tɛ se k'a faamu o la si ni kɛnɛya o duwawu bɛ k'a ye don o don kɔrɔ caman b'a la an karamɔgɔ Makiba ala ka si ni kɛnɛya d'a ma a ko yabani sen de dalen don jamana in kan wo dɔ de la a bɛ nin fɔ waati bɛɛ a ko an ka ala deli si ani kɛnɛya la sen a ka se ka banba wo in kan wallahi mɔgɔ hakilima bɛɛ bɛ nin dɔn wa bɛɛ bɛ nin faamu o la ni ala ye o jidi ni si ye an bɛ ala barikada ala ko la in shakartum la azidannakum n'aw ye ala tanu k'an barikada an ka hɛrɛ dili la n b'aw jidi a yitara ye ala ka hɛrɛ de o la ni dɔ farala si kan an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ɲinan 12 mai Bamakɔ kɔnɔ kɔrɔlen a tun bɛ kɛ cogo min na ka kɛɲɛ ni an ka jamana yɛrɛ lahaliya ye a baara bɛɛ lajɛlen jɔra parce que Hayidara mago bɛ jamana de la jamana ka basuma jamana ka hakilisigi jamanadenw ka hakilisigi o de ka bon ale bolo ni fɛn bɛɛ o de la Jamiyatul Ansardine u tun bɛ baaraw fɛn o fɛn kɛ o y'a bɛɛ jɔ kɛnɛw de tun bɛ sigi a kɛnɛ ninnu dɔw dɛmɛ kɛnɛw a kɛnɛ ninnu dɔw ka hakililajigin kɛ ka bilasiraliw kɛ a bɛɛ n'a nafa mais a bɛ bila waati wɛrɛ la a bɛ kɛ ni ala ni kira sɔnna ma nka tele ta fana ye ka se ka a yira mɔgɔw la a mana tigɛ ɲɛw ɲɛ kan an k'a dɔn k'a fɔ Mali ye an de ta ye an ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilisigi nati ɲɔgɔn bolo an bɛɛ tɛ jɛ ka panike an bɛɛ tɛ jɛ ka siran ni ala sɔnna ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala kana maa minnu bɛ siran ala ko o cɛw dɔgɔya jamana in kɔnɔ ala k'o cɛw dɔgɔya jamana in kɔnɔ o hukumu kɔnɔ sini ye don wɛrɛ ni ala ni kira sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan yan'o cɛ an bɛ foli ta ka taa yan fo Côte d'Ivoire an ka belebele dalen bɛ yen n'o ye a Seyidi Sharif Ahmad Tidiane Haidara ye an ɲɛ jɔyɔrɔ an ka fierté an b'a fo k'a waleɲuman dɔn yan fo Côte d'Ivoire a n'a ka tournée jama bɛɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a taara mɔnɛ bɔ cɛkɔrɔba ɲuman na ka mɔnɛ bɔ silamɛ bɛɛ la a ka laseli minnu n'a y'o kɛ bɛɛ lajɛlen y'o faamu an b'u kalifa ala ma ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye an ka seyidatuba minnu bɛ yen aja VIP k'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a kɔrɔmuso Seyida Ina an b'a fɔ k'u bɛɛ Hayidara k'an ka seyidatu bɛɛ fo Bamakɔ yan ani minnu bɛ Faransi minnu bɛ jamana wɛrɛw la ka dugawu k'u bɛɛ ye an tɛ ɲina an ka bɛn maaya la a maaw kɔ u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri o bɛ sen na nin waati in na ka malidenw fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen k'u bɔ da kelen fɛ n'o ye Sheriff Ali Usman Haidara ye an b'a fɔ kɛnɛ in kan yan ka tasibila kɛ ka taa Katifuga la Katifuga an bɛ dugawu k'u ye denbaya caman bɛ yen minnu ye gɛlɛya sɔrɔ nin waati in na Kati jeunesse yɛrɛ kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ jamanaden ɲuman bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ de bɛ se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin u ma n'o ye an ka général Sadio Kamara ala ka hinɛ la ko in kɛlen a lamini du caman de bɛ yen maa caman de bɛ yen minnu ni u ye gɛlɛya sɔrɔ a la dɔw joginna o n'a ɲɔgɔnnaw dɔw ka yɔrɔw tiɲɛna nka Kati jeunesse ye wulikajɔ kɛ k'a recenser k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a recenser ka tila ka weleda kɛ mɔgɔ mɔgɔ de se ye min ye i ka a boloma gɛn a mɔgɔ ninnu na u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka o sababu ɲumanw tigiw caya nka ala ka hakilisigi nati ala k'an ka sɔrɔsiw ala k'u fanga se wallahi an b'a dɔn nin jamana in n'an farala ɲɔgɔn kan ka fɛn o fɛn ɲini ala fɛ ala bɛ sɔn an ka Mali sɔrɔsiw cɛw tɛ minnu bɛ boli cɛw tɛ minnu bɛ siran u ni nilen don u ni dilen don jamana ma o bɛ jamana in fɛ a mana tigɛ ɲɛw ɲɛ kan an b'a dɔn k'olu tɛ yen a tɛ tiɲɛ ko in kɛ don wallahi kabako de don i b'a dɔn maliyɛn quoi maliyɛn ni jamanaden si tɛ kelen ye an ka sɔrɔsiw de bɛ bɔ u bɛ k'a fɔ population a ye don anw bɛ Kati a ko nin bɛɛ kɛra anw sen kan olu de bɛ ka jamanadenw ladon a ye don nka olu bɛ kɛnɛma n'a kɛra saya ye olu bɛ yen u bɛ ka saya kunbɛn
mais o bɛ ka jamanadenw ladon mais a waati kelen in na jamanadenw dɔw fana murutilen don ko f'u ka bɔ u ka taa fara u kɔrɔw kan u dɔgɔw kan bien sûr que olu tɛ finitigilakaw ye mais olu tɛ se k'u dɔgɔninw n'u kɔrɔw to mugukisɛ la k'u to yen dɔw kun bɔra ka taga volontairement ka taa fara u kan yɔrɔ dɔw la walahi jamanaden dɔw jɔlen don sɔrɔsikɛ dalen don a disi kan a bɛ tiri la u bɛ k'a fɔ a viser a bon mais ka sɔrɔ waati min na u b'o fɔ la ka sɔrɔ olu yɛrɛ ka vie a bɛ danger la i tɛ foyi y'a la k'a fɔ jamanadenw ka kelenya a n'u ka bɛn a n'u ka dusukun lamɛn ɲɔgɔn na n'an tora sudelen an ka cɛkɔrɔba ye min fɔ an ye a y'an kalan min na walahi an bɛ jamana in an b'a jɔ ale ye fɛn o fɛn fɔ kalan de don a ye misiri fɛn o fɛn fɔ i kɛra fɛ o i ma k'a fɛ o Hayidara Mali solution bɛ Hayidara bolo a y'a fɔ fana o solution ninnu an k'o minɛ ka baara kɛ n'a ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka si d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka si d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma an ka fierté de don san kɛmɛ cɛba minnu bɛ tagama n'u ɲɔgɔnna fila tɛ sɔrɔ o dɔ ye Seydou Ousmane Madani Hayidara ye a ka kumakan ye sanu de ye a ka fɔta ye sanu de ye a ka yirata ye sanu de ye Ala k'a balo an ye k'a ka denbaya bɛɛ fo k'an baw fo k'u waleɲuman dɔn ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka Jamiyatul Ansarudine ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ Ala ka an ɲɛ mɛn u la 12 mai plateau ni Ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn bɛn sini inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu